b'a lajɛ n'a sɔrɔ question dɔw nana. An balimakɛ dɔ kun ɲininkali kɛ an ka tiktok page la. Ko an kɛlen ka dɔw la publier quoi. Ko dɔw b'a fɔ ko kilisi ti bɛn diinɛ kɔnɔna na quoi. Kilisi ninnu ko ale ka ɲininkali yɛrɛ est-ce que a dagalen don diinɛ na. Ala k'an bɛn sababa ma. Ayiwa ala ka lemina d'a ma peut-être dɔnni bɛ niveau min na bi mɔgɔ tɛ mɔgɔw ka kuma bɛɛ ta sinon dɔnniba hakika bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ kilisi dagalen don kilisi min ma daga o ye nini bɛ kilisi na walima kilisi bɛ filankafoya ko fɔ kilisi bɛ kuma filankafoya kan walima kilisi bɛ nini ko fɔ olu kilisiw e yɛrɛ kilisikɛla yɛrɛ b'a dɔn cɛ ko nin tɛ o i b'a ye a kilisi hali sigi den gala la parce que nini de don voilà walima kilisi bɛ ala fɛn wɛrɛ bila ala place la voilà kilisi dɔw bɛ yen nɔ o bɛ fɛn wɛrɛ bila ala place la ka ala bɔ yen pewu o de ye haramu ye sinon kilisi ni kuma ɲuman dɔ ka ban alhamdulillah ala ka lemina d'a ma dɔnnibaw yɛrɛ ye kitabu kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ bɔ kilisiw kan an karamɔgɔ ala ka lemina d'a ma inshallah donc k'a lajɛ ni question mun bɛ yen dɔrɔn u b'a bila hali mun bɛ se ka don o ka don bɛɛ bɛ se ka don an y'a dabɔ dɔrɔn ka seli tɛmɛna an bɛ foli se ɲɔgɔn ma dɔrɔn ni ala sɔnna voilà a y'a partager kosɛbɛ bɛɛ ka sɔrɔ ni ala sɔnna a y'a partager ni ala sɔnna voilà question dɔ bɛ yen ni question bɛ yen dɔrɔn a bila o ka partager a ye live ninnu partager kosɛbɛ bɛɛ ka sɔrɔ ni ala sɔnna an bɛna don an ka laada la n'o y'an ka kilisiw n'an ka jiriw ye sa ni ala sɔnna o min ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ kɔni voilà merci an b'i fo kosɛbɛ an karamɔgɔ a y'a partager kosɛbɛ koyi a y'a partager kosɛbɛ bɛɛ ka sɔrɔ inshallah a ko an balimamuso dɔ ye k'a ye a diya an boli ko pour que a ka se ka furu kɔnɔ k'a ma furu sɔrɔ ala k'an bɛ sababa ma bon n bɛna d'a ma yiri sira fɛ n'o tɛ kuranaya bɛ yen nka o baara ka gɛlɛn mɔgɔ caman ma quoi balimakɛ an bɛ tila k'i jaabi na nin ka question da quoi ale ko i bɛ se ka dugawu kɛ ka bamatɔ ye cogo di Mamadi tɔgɔ ye di ale ka question ye min ye e ko est-ce que question ka taa tuguni min ye ɲininka fɔlɔ la an balimakɛ dɔ de ɲininkali kɛ ko an balimamuso dɔ de don k'a ye voilà furuko gɛlɛya sira min ma voilà a faamuyara a k'a lamɛn n bɛna di aw ma yiri de la kilisi t'a la foyi t'a la i bɛ cɛsiri ka yiri ɲini i b'a san ta sɔrɔ t'a san nka ni i yɛrɛ taara bɔ o de ka ɲi an karamɔgɔ a bɛ kɛ bɔ ngunjɛ de la ngunjɛ i bɛ ngunjɛ feere ɲini muso min ka furuko gɛlɛyara kosɛbɛ walima cɛ min ka furuko gɛlɛyara furuko fana gɛlɛyali sababu a caman na n bɛna o de fɔ f'aw ye su in na ni ala sɔnna parce que caman ka furu gɛlɛyara o y'a da jinɛ kun o y'a da dabali kun k'a sɔrɔ dabali tɛ jinɛ tɛ foyi tɛ min dɔ n bɛna fɔ aw ye ni ala sɔnna tant que o fɛn bɛ adamaden na a tɛ se ka furu a faamuyara donc n'i ka furuko gɛlɛyara yiri dɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko kunjɛ i bɛ ngunjɛ feere jɛmani dɔ bɛ yen i bɛ taa ngunjɛ feere bɔ alamisa donya fɛ i bɛna cɔngɔ filen kura kɔnɔ i bɛ taa sigi tigiɲɛso sanfɛ a ka si mais ni dugu bɛ jɛ ni dugu jɛra dɔrɔn i bɛ taa ko muso i b'i jija k'o kɛ alamisa ko 4 kɔnɔna na ni a ka ca ala fɛ o 4 tɛ dafa i bɛ furu sɔrɔ a faamuyara voilà mais mun b'a to muso caman ka furuko bɛ gɛlɛya a ye denmisɛnnin kunbɛn o kana mankan kɛ a faamuyara min b'a to muso caman ka furuko bɛ gɛlɛya u b'a da dabali kun u b'a da kɔrɔti kun ka sɔrɔ o si tɛ fɛn dɔ bɛ yen ne delila k'a fɔ an k'an kɔlɔsi an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye baara kɛ ni fɛn ninnu ye kosɛbɛ o ye muso sinji de muso sinji an k'an kɔlɔsi sinji la ni sinji kelen kelen n'a a tɔntila den kabakɔrɔ ka woyo a den b'a ka mɔgɔya kɛ a wɔsi ji kasa tɛ ja hali
hali limɔgɔ bɛ se ka tugu a tigilamɔgɔ kɔ su fɛ i bɛ mɔgɔ dɔ ye a bɛ jelimangoya s'a tigi ma ni bamuso sinji sera den ninnu kɔnɔ a bɛ nuji bɔ bila la fɔ jeli bɛ ala ni nu cɛ caya fɛ fɔ jeli bɛ tigɛ dɔw nukɔrɔ la an b'a fɔ ma ko kɔjabali a faamuyara ni bamuso sinji sera den tulo kɔnɔ o ye tulodimi de ye a b'a ka mɔgɔya kɛ ni tulodimi de ye an ka kɔlɔsi sinji la dɛ wa ni sinji sera denmuso ka musoya ma mɔgɔw ka hakɛ to i b'a jate n'a furu waati sera a bɛ kɛ cɛw ɲɛna ko mu ba de don mɔgɔ b'i ba kanu i bɛ k'i ba de fɛ dɛ a faamuyara mɛ n'a kɛra furu sira ye i tɛ ba fɛ furu kama dɛ a faamuyara donc i b'a sɔrɔ sisan n'a fɛnɛ kɛra muso ye n'a kɛra cɛ ye n'a furu waati sera a dɔw la n'a yɛrɛ si bɛ taa se san 40 ma tuma o tuma kurusi la gosi b'a minɛ ka sɔrɔ mɔgɔ ma dabali mɔgɔ ka kɔrɔti tɛ ka sɔrɔ n'i sera dɔɔnin kɛ ma b'a ko dabali de don mɛ hali furu ɲuman t'a sɔrɔ parce que furu bɛn bɛ ka ani muso cɛ furu la a yɛrɛ b'a ye bɛn sɔrɔ la furu la nka furu bɛna dɔgɔda furu yɛrɛ ɲanen kɔrɔ kɔfɛ den bɛ tila ka muruti mɔgɔ ma taa dalasu dɛ i yɛrɛ ka ko kanu de t'a la a man d'a ye ka fura faama de e de kɛra komi ale fa nin de bɛ kɛ mɔgɔ la kosɛbɛ nin bɛ kɛ mɔgɔ caman de la f'an k'an kɔlɔsi a la ni ninnu kɛra mɔgɔ la sisan olu bɛ se ka lakari cogo di i n'o lakari de d'aw ma sisan o lakari e kana miiri ko ayi mɛ i b'a ye bɛɛ kan ka nin kɛ mɔgɔ mɔgɔ ka furu gɛlɛyara walahi bɛɛ kan ka nin kɛ i b'a dɔn a lakari fɔlɔfɔlɔ ye min ye yiri dɔ bɛ yen bangɔyɔ yiri dɔ bɛ yen bangɔyɔ i bɛ bangɔyɔ dili ɲini walima furabulu a dili kuru kelen furabulu kuru kelen i b'a don ta la k'a tobi k'a mɔ n'i ye muso ye koko 4 n'i yɛrɛ ye cɛ ye koko 7 n'i ye nin kɛ o y'a ɲama latigɛlen ni bangɔyɔ dili sinon i bɛ mori caman ka nasi ko sa i tɛ jɔyɔrɔya si la i bɛ yiri caman ko cɛn t'a si la mɛ f'a sababu de ka s'a ma fɛn min y'a tiɲɛ f'o lakari de ka s'a ma an ka mɔgɔyaw dun tun bɛ tan de ala ka lemina d'a ma inshallah dɔw ko ka ale kalan a bɛ se ka dugawu kɛ a mansaw ye cogoya min na mɔgɔw k'a janto a la ala kira sɔrɔ min fɔ an ye fɔlɔ o ye sɔrɔto yasini de ye yasini kalan i ka hinɛ lase mansa ma n'i bɛ se o la n'i tɛ se o la kulu walaw kalan ka da kan kulu walaw siɲɛ 1 bɛ i n'a fɔ n'i ye kuranɛ tila 3 ye a siɲɛ 2 bɛ i n'a fɔ n'i ye kuranɛ tila 3 ye e ye 2 kɛ n'i y'a siɲɛ 3 yɛrɛ sɔrɔ a bɛ i n'a fɔ i ye kuranɛ jigi donc ka kuranɛ jigi k'a ŋaniya ko ala ka hinɛ se mansa ma ala b'a se donc i bɛ se ka seli farida kɔfɛ i bɛ kulu walaw kalan siɲɛ 11 walima sufɛ siɲɛ 11 ka to ka hinɛ lase mansa ma nin de y'a ɲuman ye ala ka lemina d'a ma an ye fayida caman de kɛ fi ka koyi ala ka lemina d'a ma an ye fayida de kɛ fi kan mɛ an bɛna min fɔ ye dɔrɔn o ye mɔgɔ min bɛ yen sisan ni mago bɛ garisɛgɛ foni yɛrɛ yɛrɛ la kana kɛfi nasi sɛbɛ dɛ i kana kɛsi nasi sɛbɛ i bɛ kɛfi kalan ji la 12 321 siɲɛ 12 321 i bɛ sɔrɔ sa ka zɛrɛ in jatigi fo ka yiri k'a la i ka taa ko i k'o kuru 7 k'a la i k'a ko tile 7 an karamɔgɔ nin ka teli garisɛgɛ foni fɛ dɛ kɛfi la ka kalan ji la mɛ i b'a kalan 12 321 u b'a fɔ ma ko aksabi ni ye aksabi de i b'a kalan ji la ka ji sigi ɲɛfɛ ka kalan ka to ka daji to a la ala ka lemina d'a ma i ka radio filini de kana to n bɛna a filɛ tabali kan n bɛna allo salamu alaikum ale taara an kun y'a ta parce que an balimakɛ dɔ fana bɛ yan a ko ale o ye mun de ye ale ye fan caman boli quoi
Fanjama boli cogo de ay fanjama boli ayi caman ko ko ama nafa bayo da kin ko aya an y'o de fɔ an ye dalilu di aw ma koyi ayi o ye muso ko de ye an y'o di muso ko de la mɔgɔ min ye fan caman boli a yɛrɛ ma foyi sɔrɔ a yɛrɛ a ma ɲɔya yɛrɛ la yiri ninnu nafa la garisɛgɛ sira ninnu fɛ n'i ka laɲini o ye an ye suratu yasin de di mɔgɔw ma yasin ni kulu ya ayyuhal kafiruna o dira o mɔgɔw bɛ se ka t'o ta page sanfɛ yasin ani kulu ya ayyuhal kafiruna an ko hali ni an taara lahara ka segin ka tila ka taa ka segin komi o tɛna kɛ n'i ye ne ɲininka siritigɛla la ko min ɲɔgɔn tɛ yen ne bɛ o de f'i ye suratul yasin wallahi yasin ɲɔgɔn tɛ yen a faamuyara o bɛ yasin sɛbɛ yasin aya o aya kulu ya ayyuhal kafiruna siɲɛ 1 an ye nin fɔ a ka ca ka sɔrɔ ka safinɛ finma yani tulujɛ safinɛ ɲini ka n'o ko ɲɔgɔn fɛ donc i b'a ko ka se tile 9 ma an karamɔgɔ sirigo kɔni na alhamdulillah mɔgɔ min ko ko ala deli ti minɛ ma nin kɛ i ka kɔrɔnɛ ti baara baden si la ala ka limina d'a ma